kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ ka kuma di an ka se ka dusumasuma sɔrɔ a kɔnɔna na. O de wolola coordination na n'u b'a fɔ ko la coordination de DKRP de Ɲamakɔrɔ Jalobugu. Donc coordination nana nin na cogo min na. D'accord, coordination bɛ sen na a bɛ san joli bɔ? Bon an bɛ bi a bɛ san 25 bɔ, sinon an bɛ ka don a san 26 na kɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ depuis yɔrɔ cira waati min o semaine yɛrɛ Ibrahim Premier ministre la wagati min na yɔrɔ ci kɔfɛ aw farala ɲɔgɔn kan, donc jɛkulu in bɛ sen na a bɛ san 25 bɔ bi. Donc an bɛ ka an ka hakɛ de ɲini. D'accord. Président Amadou Cissé, i bɔra ka aw ka porte-parole n'o ye Bakari Samake aw y'ale lamɛn. A ko jɛkulu in bɛ sen na a bɛ san 25 bɔ. Kunɲɔgɔn in kɔnɔ k'aw balila nɛgɛ kaɲa 7 ka mansiw ye zone aéroportière la aw yɛrɛ kun Dakar yɔrɔ kun ye yɔrɔ min a kɛra cogo di? Sori ala k'an bɛɛ saba ma. Min na rabi inshallah. Adamaden ni masa ko bɛ juru bi la. Anw DKRP anw kɔni yɛrɛ bolo an ye maliyɛn ye, mais Mali autorité u t'an dɔn maliyɛn ye, parce que adamadenya la min ka jugu diɲɛ na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye soci ye. I bɛ se ka mɔgɔ faga n'a ka so tora yan a ka denbaya bɛ t'o kɔnɔ fo ka taa diɲɛ kɛ min ye a bɔnsɔn bɛ taa kɔnɔ, mais n'i ye mɔgɔ ka so ci i ma foyi t'a ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka min fɔ ko a kuma ka ca a kow ka ca mais a tiɲɛ jɔnnen tɛ. Sori aw ko ka kuma tiɲɛ kan ka baara kɛ tiɲɛ kan. Baara b'aw bolo dɛ, kabi ala ye diɲɛ da maa o maa n'i ko tiɲɛ i bɛ mɛn tɔrɔkɔ la dɛ. Jango an bɛ don min na ko bi min tiɲɛ tɛ yen. Sori anw y'a ɲini ala fɛ depuis yɔrɔ in cira ala kana an keleku an ka don fɛn na min tɛ tiɲɛ, an y'o ɲini ala fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin, ala y'o k'an ye. Bi an bɛ se ka kuma ka wasa k'an bolo kɔrɔta diɲɛ bɛɛ. Nin ko a kungu n'a ɲɛɲɛ Sori wallahi a tɛ se ka fɔ yan wa tile kelen tɛ se ka fɔ k'a ban, mais ni ala sɔnna an b'a la an bɛ taa o n'an bɛ taa an bɛ segin. Nin kungu n'a ɲɛɲɛ an b'a fɔ k'a fɛsɛ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn diɲɛ bɛɛ k'a dɔn, fo mɔgɔ min t'a fɛ ka tiɲɛ dɔn. 95 yɔrɔ cira, min y'a to yɔrɔ cira n tɛna don bɛɛ kɔnɔ, dimanche don an b'o walawala. Minnu y'a ci n tɛ don bɛɛ kɔnɔ, a cilen kɔfɛ min bɛɛ kɛra n tɛ don bɛɛ kɔnɔ. N bɛna min fɔ dɔrɔn, le 1er novembre 2020 nous avons reçu une note de service émanant du ministère des Domaines k'a fɔ ko an invité len don ɲɔgɔn ye dɔ la pour voir la situation de Ɲamakɔrɔ Jalobugu. O de ordre du jour ye. Anw bɛ yen, commune 6 mairie bɛ yen, mairie district bɛ yen, administration territoriale bɛ yen, domaine bɛ yen, urbanisme bɛ yen, cadastre bɛ yen, hygiène bɛ yen. I y'a mɛn? Aéroport bɛ yen, ANAC mɔgɔw bɛ yen. O y'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ fɔlɔ. Coup d'état kɛlen kɔfɛ, 20 novembre. Ah ok d'accord. Coup d'état effectivement. Le 1er novembre 2020. Ok. A sɔrɔ coup d'état kɛra o. Kosɛbɛ. Mais ministre ma sigi. O waati secrétaire général olu tun bɛ ka ministre ka baara kɛ a wagati la. Olu de tun ministre représenté. Sori an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, Bukari bɛ yen, ne yɛrɛ bɛ yen. An sigira après les salutations de bienvenue par le ministre, a ye kuma fɔlɔ min fɔ, a ko je voudrais demander
n'a sɔrɔ aw min bɛ salle kɔnɔ qui représente l'État min da bɛ dugukolo ko dɔ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ b'aw bolo document officiel bɛ mɔgɔ min bolo min bɛ se ka Dialogubu aéroport ko kuma fɔ ne ɲɛna c'est ce que je voudrais d'abord c'est que le ministre a dit sur les structures bɛɛ kelen ma sɔrɔ document sɔrɔla mɔgɔ min bolo c'est une honte nationale. Je le dis, je répète, c'est une honte nationale. Ça ne doit pas être dans un pays sérieux. Le document officiel, lettre confidentielle. Ça, c'est en 90, le 11 juin 90, document important. Et le ministre des Finances a monsieur le président du gouvernement Koulouba. Mais nous si ça passe d'accord. Tantôt d'âme. Ok, bismillah. Donc, ministre Ko, comme il papier sur le Mochibolo, a eu comment dit Bema, moi, je suis mindo, zone aéroportuaire la baie. C'est là où moi, ne de comment la coordination de donc, munu kera nya befo. Sur le cabinet démocratie nana Mali kono. On a la façade de Iran. On a démocratie dans les démocrates, on a démocratie dans la démocratie façade de Iran. Fait minga kange démocratie ba ya belma kunduka ko de Iran. Cheni Kalo Nambara Kalo Tige Yurku Nyogon Burja ka jamana denw bila ɲɔgɔn na so aw yɛrɛ la jo barikalaw b'a dɔn ka jamana denw bila ɲɔgɔn na ka bɛɛ fara an ka démocratie do yira na ça c'est pas une démocratie. D'accord, an ka don an ka kuma sen kɔrɔ président. Ouais, ni y'a ye nin fɔ parce que nin bɛɛ bɛ an ka ko in kɔnɔ quoi. An ka ko in ɲamakɔrɔ cili yɛrɛ a cira Nambara ni Kalo ni k'a daminɛ ne ye 95 yɔrɔ cira le 20 avril 1995. Donc salle kɔnɔ document officiel sɔrɔla e kelen pe de bolo min e sera ka ɲɛfɔli ka kan. Ne ma document yirila. D'accord, document ɲanbala ma di yan fɔlɔ ni Ala sɔnna ma an ka continuer kuma ye président. Est-ce qu'il y a femme? Donc 95 il y a un rochi. Bon, pour ne pas aller au Bella, un ministre qui a rencontré me comme durant des cafés. D'accord. Donc ne kuma tanye yoro ko anala chumna nyo narration que benyana tlala ministre ko bon ko ambe mu fa on me mi fait. On l'a dit, on le répète. An yoro tira kalon que le président de la République Alpha Marc on a rien fond ni benyana. À cause je me suis rendu compte que la zone de Niamakura a été démolie sur des bases obscures à Afotane. À cause je prendrai personnellement ce dossier en main. Alpha de Yafa, le discours d'Afo. 99 ou 98 au discours de la nation Alpha Yafa. Donc, Dien Bayaro Kafa Tira Kalodeka. Amna discours ni Kalame, n'a la sonama. Est-ce qu'à femme? Au Kofé, aéroport international, 750 hectares dans le dossier Fileni. Niébé, 705 hectares, aéroport, zone de Kanga Boué. Ah, il y a un dossier bon, mais même il y a une zone aéroportière de 750 hectares. Commission de Anak ni fait un béba kolo. Toutes les choses représentées au béba kolo. Parce que Anya y a Segna Fleni, allez Djabala be Dakar. Bon, zone aéroportière, dimension dont fera kono. Ah, on t'a fait Dakar à Segna. Vous voulez un dossier sur vous voulez déjà fourni qu'à fouille. Norme internationale d'un aéroport, c'est 750 hectares. Or, nous, ils ont démoli 8720 hectares. Oh, Afrako hectare ba keleni kemeni bi woro ani woro di kankachi. Ba kele? Keme ani bi woro woro. Ko de fara. Ah, ma ekun ministre ngumbe kene kono yemi fo ma mede. Ne mo me. D'accord, on va continuer. Nete uluta ine to kumo ka follow. Ya famo. Donc ani ministre qui rencontre kono. Je vais dire le Ségal du ministère de Domaine qui rencontre kono. Anyanga doléance de faux. Allez ko bon vraiment allez koni
je profite du micro pour que Kafo, parce que il a eu l'initiative quand on voulait quand la main, bon à nyonga doron quoi, mi sera kokaye, donc aya irana Kafo vraiment aller kon ka hakila mi na mbise ka so yoro wore ka nyini ou kan dédommager anga taille anga zone yi ka to ministre kon aka hakila yodi ango vraiment anya fu aka kilina parce que nimbe ba irana ka fo il est de bonne foi avec nous mais an kono tanga la nyini kono anga yoro tira kalo de ka pour sam muga andura ambe woro na la nyina akwa ka be ke mi ama ko yoro dalinde donc ambe anga yoro nu ka irana et puis on a demandé que 381 hectares de service technique où il y a bien au débat. Sur les 8000, on a demandé 381 en dessert condition. D'accord. Maintenant, avec l'arrivée de Ibeka, on a eu Yoro Dodi, les nordistes là, c'est ma mot, Yoro Doumaye. Aux zones comme où il y a du abeille de l'ennemi. Enfin, on a eu la tractation avec Bouye, avec intervention en bas. Donc, on a dit chose, la présidence, où il y a dirigé à Garlafka. Donc, on a Adama Sangare, où les cas de Sabawé, quand il y aura une baraque. D'accord. Ok. Papier d'âme. D'accord. Très bien. Bakary Samake. Oui, non. Bora ka président mais. Alors. Awula ka se présidence la ka la inike. Obse ka hake so ka chogomina. Donc frère sigira 5 ans. Femme ministre de l'administration territoriale Mohamed Agarlaf. Ali ni boko me de disiki nyama noy adamay. Ka fo o ka frère so o ka la inina. Frère jumen so la. D'accord, sur ambe foli ke tuguni. Alhamdulillah ni ye ne ɲininka sisan n b'a f'i ye ko fɛrɛma sɔrɔ a la n b'o f'i ye dakuruɲɛ kelen ka da kan an ka fɛrɛ min sɔrɔla n'an tun y'a jigiya Bakary n'i ko fɛrɛma sɔrɔ la i bɛ n fɛnɛ latunu kunnafoni non n t'i latunu n bɛ na parce que n ye notification dɔw bɔli très bien très bien d'accord et pourquoi n ko fɛrɛma sɔrɔ la sori notification arama ma bɔ a yɛrɛ ma ten anw ni arama ma kɛ ɲɔgɔn fɛ ten anw yɛrɛ banna arama la fanga de y'an jagoya ka tugu arama kɔ n bɛ se k'o fana fɔ kuma la tant en permettre sori n'o tɛ ne bɛ se ka document in b'a expliquer ye maa si tɛ ɲugu yɔrɔ sɔrɔ a la an ka bakurubaw fɔ bakurubaw bɛ fɔ cogo min an taara Aguerlaf fɛ yanni an ka taa Aguerlaf fɛ an taara présidence la an ni Bu Ture de sigira an kumana fɛ Bu Ture i bɛ ka directeur de cabinet don ale de y'a fɔ an ye ne tɛ se Arman Sangare la mais n bɛ s'a ka tutelle la n b'aw ci Aguerlaf ma n'aw taara o fɛ o bɛ Arman ciladenya a b'aw ka baara kɛ donc an taara Aguerlaf fɛ ko an ka lettre sɛbɛn ka ci a ma an ye lettre sɛbɛn ka ci a ma a y'o lettre kelen de ta ka bordoro d'envoi d'a kan ka ci ka taa di Arman Sangare ma yaasa Arman bɛ se ka anw ka papier bɔ donc o de y'a to Arman ye notification bɔ ka di an ma an ye min sɔrɔ o dɔgɔyara hali n'o y'a sɔrɔ baara kɛra anw de tɔgɔ la aw ye min sɔrɔ o bɛnna joli ma an ye min sɔrɔ o bɛnna 700 jate ma le premier temps an tilala ka kɛlɛ wuli tuguni gaziciw ni fɛnw bɔra la pour que Arman ka se ka dafa 800 na anw bolo notification min bɔra ka di anw ma mais o y'a sɔrɔ a ye 3,000 ni kɔ bɔ o 3,000 ni kɔ a y'o di maa min ma n'o ye mandataire ye o kumaniyara anw ma an b'o sɔrɔ o tɛ ka mandataire ya o ye Arman ka mandataire de ye parce que an kun y'a nommé ka kɛ mandataire a y'an janfa a ye Arman écrit officiellement ka ci ka f'a ye k'a fɔ mandataire ye anw janfa a ko hali n'a y'aw janfa a bɛ to a la maintenant min na pourquoi ne ko n ko solution ma sɔrɔ a la kumakan kolon tɛ dɛ parce que fanga y'a yira bi k'a fɔ an taara an yɛrɛ sigi ten kuloma fasaleya de kan en même temps ka fɔ information di jamanadenw ma yaasa mɔgɔw k'a dɔn an hinɛ kana don mɔgɔ la mɔgɔ kana an dɛmɛbaga yɛrɛ kana sɔrɔ a ma mais ne hakili ye fɛn dogo hakili wɛrɛ de b'a ye u nana o ko yɔrɔ ma di mɔgɔ ma an nana an sigi an yɛrɛ ma ten ne bolo fanga da yen ka taa Kuluba i ni Kuluba faamaw ka sigi
o don min fɔra an ye Buture fɛ o ye IBK yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Ɲamakɔrɔ cili nimisa b'a la a ka laɲini ye alhamdulilayi ka se ka Ɲamakɔrɔkaw réinstaller ko 23 o don an bɛ taa ko 23 ans attente ko trop c'est trop vraiment aw kan ka n'aw ka dugukolo ye ni y'a sɔrɔ an ye Ali Bacili écrit o document ci n bolo sur place mais sini conférence de presse bɛ yen an bɛ document di mɔgɔw ma an ye décret 2 décret 95 et décret 99 min ye yɔrɔ ci ani espace min bonyara aéroport fɔra sa 750 hectares o de kan ka kɛ aéroport yɛrɛ ye zone aéroport yɛrɛ 750 hectares de o ye ASECNA ka norme internationale ye maintenant tuma min na o ɲɛdɔnna yɔrɔ cilen kɔfɛ u fɛ u seginna k'a réduit o décret b'an bolo an y'o fara ɲɔgɔn kan k'a k'an ka copie jointe ye ka lettre diligente ka taa Mohamed Ali Bacili fɛ k'a to ministère des domaines na an ye suivi k'a la ale yɛrɛ de y'a fɔ o don fana a ko ni yɔrɔ cira jamana fɛ k'a b'a k'a mago ye jamana maa tɛ s'a la jamana de ye jamana ye dugukolo y'a ta ye mais a y'a ci kun min kama n'o ma bɔ aw ka dugukolo n'aw ka kan miiri bɛ Mohamed Ali Bacili ka kuma dɔ la yɔrɔ kelen kunna a nana a ko n ka laɲini kun ye wagati jan gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo ko la fɛrɛ ka sɔrɔ a la a sababu ka bɔ ni Mohamed Ali la mais n'a ma bɔ ne la n kɔni b'a dɔn don dɔ la fanga dɔ bɛ na a bɛ ordre don Mali dugukolo ko la o kuma ni fanga in don wa ni fanga in tɛ bisimila kuma b'i bolo ni fanga in tɛ ka d'a kan d'abord hali ni mɔgɔ taara dugukolo jɔ hali n'i ye sira ka terrain jɔ Bamakɔ Babili sanfɛ n'i ma se ka bala jɔli la n'i ye su 2 si a kɔnɔ ni terrain kan ka ci ka bɔ Babili sanfɛ sɛbɛn dɔ kan ka taa d'i ma k'a fɔ i bɛ Babili de sanfɛ i bɛ wuli i n'a fɔ préavis o ma di anw ma fɔlɔ préavis ma di anw ma an ma sɔn a kuma na a kuma kekuyara ma f'an ye sommation ma di an ma foyi ma di jama ma ka se ka mansin ta dɔrɔn alamisa sɔgɔma a 7 heures de ne wulila ka fɔ u ye ne wele téléphone na ko mansin bɛ kɛnɛ kɔnɔ donc fanga min bɛna ordre don jamana kɔnɔ moi je pense que a tɛ kɛ nin kɛcogo in na d'accord yan'an ka pan yɔrɔ kunna Samake an y'a mɛn k'a fɔ yɔrɔ cilen kɔ IBK fɛ ka to premier ministeriya la laɲini kɛra k'a fɔ minnu ka yɔrɔ cira ko yɔrɔ bɛ di u ma ko yɔrɔ dira u ma k'u tilara ka feere ka tila ka na i sigi yɔrɔ kelen na très bien ni question ye ni tuma nin posé n ko n tun bɛ bana ka d'a kan n y'a mɛn ministre ka discours a ka kuma yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɛra tan ne ne b'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye hali na ani tiɲɛ bɔlen yɛrɛ tɛ yɔrɔ min dira Ɲamakɔrɔkaw ma Ɲamakɔrɔ kuranin na a n'a tɔgɔ n'a jamu de bɛ fɔ ko Ɲamakɔrɔ kuranin o kɔrɔ ko Ɲamakɔrɔ kɔrɔlen bɛ yen mɔgɔ minnu bɔra Ɲamakɔrɔ kɔrɔ la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ o yɔrɔ in de welela Ɲamakɔrɔ kuranin maa 1000 ani maa 5 o de lisi b'u bolo la ko olu de ye Ɲamakɔrɔkaw ye k'u sigira o maa 1000 ni maa 5 la Ɲamakɔrɔkaw minnu ka yɔrɔ cira 4712 personnes de cira Ɲamakɔrɔ maa 4700 ni maa 12 o de cira Ɲamakɔrɔ maintenant n'a ye mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 5 sigi Ɲamakɔrɔ kuranin na donc o mɔgɔ 1500 maa 1000 maa 5 in fana na n'i y'a liste ɲini ministre ye secrétaire général o de liste ɲini u bolo a ma sɔrɔ Mali bɛɛ maa si tɛ Mali dugukolo ko la ko min bɛ se ka kuma la k'o ma ɲininka a don maa min sera ka installer jamana fɛ a liste bɛ min a ma ye a tɛ se ka ye pourquoi parce que u y'a tɔmɔ a don maa min ye surasi ye ni jalabi la maa min ye polisi ye ni jalabi la maa min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se ka siran a ɲɛ n'a bɛ se ka ko bɔ ko la u y'olu dama de tɔmɔ maa 1000 ni maa 5 in kɔnɔ. aw y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o jaabi sɔrɔ. o jaabi a y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali bɛɛ y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ. o liste o de y'a to liste tɛ se ka ye parce que n'a vérifié la a bɛ ye k'a fɔ min bɛ k'a fɔ tiɲɛ tɛ liste ma ye. an ye fan bɛɛ yala an y'an mêlé juge dɔ la an tɛna tɔgɔ fɔ a y'an dɛmɛ waati la pour que ka tigɛ da fɛn in kan an ye archive bɛɛ woloma k'an bila ka taa Kati ka mɔgɔw wele téléphone na ko fo ka gafe in ɲɛɲinina ka dɛsɛ Mali bɛɛ a ma ye mais u b'a fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw labɔ a kalama ko minnu y'u ka yɔrɔ sɔrɔ hali o yɛrɛ notification convocation dira dɔ ma maa 1000 ni maa 5 na u ma dugukolo sɔrɔ k'a fɔ i ni dugukolo ka kan i ka dugukolo bɛna yirila Ɲamakɔrɔ kuranin na nka u ma sɔrɔ fɔlɔ
donc n'a fɔra ko DGRP recasera ko dɔw y'u ta feere o kuma ye kuma labɛnnen de ye ka jamanadenw hakili tromper yasa maa tɔɲɔlenw ka labila maa fɛ mɔgɔ minnu sigilen ɲɛ bɛ ko la mɔgɔ minnu bɛ ka sigi ka maa tɔɲɔlenw lajɛ n'a fɔra ko karisa sɔnna dɛ a y'a ta feere ka tila ka n'i sigi a hinɛ tɛ don mɔgɔ la dɛmɛbaga ti sɔrɔ a la n'o tɛ kuma in k'a fɔ ko tiɲɛ don wa ani tiɲɛ yɛrɛ bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ ɲamakɔrɔkaw ma recaser ma banna ni 712 la n'i ye mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 5 ta k'o recaser e ko ko bɛɛ sigira o bɛ kɛ min ɲamakɔrɔkaw filɛ kɛnɛ kan o mais seulement ministre yɛrɛ y'a fɔ a ampleur ka bon directeur yɛrɛ de y'a fɔ télévision yɛrɛ de y'a fɔ radio yɛrɛ de y'a fɔ malien bɛ minɛ kɛ nin ma teliya la o b'u hakili ɲina tiɲɛ yɛrɛ ɲinini kɔ o de y'a to ministre a y'a fɔ n'a dalu t'a bolo n'i ye ministre la sigi sa k'a ka na n'a dalu ye n ka la ala la a t'a dalu sɔrɔ a bɛna f'i ye k'ale nana sɛbɛnnen sɔrɔ anw ye dossier an y'a yuguba kosɛbɛ anw taara Kuluba siɲɛ 2 an ni Buhu Ture sigira siɲɛ 2 u ye service minnu bila ka na enquête kɛ fɔlɔ yani mɔgɔw ka kariya k'u ka investissement kɛ yɔrɔ la an ma mɔgɔ si namara an ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw de jɛra ka baara in kɛ alors n'a kɛra fɛn tiɲɛnen ye jamana de y'a denw janfa ne bɛ se k'o de fɔ pourquoi anw taara minnu yɔrɔ la n'olu ye jamana ɲɛmaaw ye olu y'an ciladenya ka taa maa minnu fɛ n'o kɛra Arama Sangare bɛ état de représenter sori anw mana e sori fɛ yen k'i ka notification signé o parce que o t'i ka domaine ye an ma taa lakɔli karamɔgɔ dɔ fɛ yen k'a ka notification signé o parce que o t'a ka domaine ye mais an taara maire de fɛ yen min lakodɔnnen dɔ jamana ni jamanadenw fɛ k'o bolonɔ de bɛ terrain dɔ kɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ la o maire fɛnɛ n'a ye signature kɛ a bɛ jamana de engagé donc n'a an sigira n'o papier kunkurunin ye mɔgɔ man ka fɔ k'u sigira ni tulomagɛlɛya ye parce que maire min y'a kɛ o maire bɛ yen a kɛli de kama ni o y'a dɔn ko fɛn ɲuman tɛ a man kan tɛ ka fɛn kolon dilan ka di jamanaden ma permis bɔra yɔrɔ in na a wari taara trésor la an tun b'a fɛ ka o ɲininkali de kɛ sabula yɔrɔ cira alamisa don dɔw ko permis b'u bolo permis bɛ se k'a sɔrɔ cogo di merci papier in dun n'o ye permis o tuma man ɲi wa permis ka ɲi anw population bolo permis ka ɲi mais jamana ko a man ɲi pourtant jamana de ye Arama yira k'o de bɛ se ka bɔ jamana de ye Arama yira k'o de b'a baara kɛ Arama de y'a baara kɛ ne taara n ka permis ta Arama fɛ a wari taara trésor la o a ma taa trésor la o a kɔni tɛmɛna Arama fɛ mais aw ye mɔgɔ min yira ne la ko n kana n jigi sɛmɛ o la o ka jamana papier dɔ di ne ma yasa n bɛ se ka kɛ fɛ dugukolo tigi ye ne tɛmɛr'o de fɛ aw ko c'est pas valable donc o la yanni aw kana ne kɛ maa tɔɲɔlen ka ne ka nafolo kasara pourquoi a ye min kɛ lasigiden ye o ye baara min kɛ pourquoi a t'o nɔbɔ donc o la o yɔrɔ in o faamu man di anw fɛ an ye sira bɛɛ fɛ u ye service hygiène wele ka na an ye lettre bila ka taa a document b'an bolo olu nana an ka kɛnɛ lajɛ domaine nana lajɛ cadastre nana lajɛ nin bɛɛ maa bɛ dugukolo ko kuma fɔ Mali kɔnɔ a service da bɛɛ nana anw ka dugukolo lajɛ k'a fɔ an ye min yira u la a bɛ bɛn hectare 300 ani hectare 81 ma donc u nakun ye a lajɛ ni sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka sigi yan ko kɔlɔlɔ tɛ bɔ a la avion ko ta fan fɛ u ye jaabi kelen de d'an ma la u ko tiɲɛna aw bɛ se ka sigi yan ala ka hinɛ an ka président banbagatɔ la Dawuda Jara a ko u ma ko an b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ u ko cɛkɔrɔba anw tɛ mɔgɔ dɛmɛ ko ye anw ye jamana ka cidenw de ye an cira ka na de n'o y'a sɔrɔ yan bɛ se ka kɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye walima a tɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ se ka sigi yan kɔlɔlɔ t'a la parce que yan dilannen don a bɛ plan kɔnɔ bi espace vert de aw bɛ se ka sigi yan o plan fana plan extrait b'an bolo aw y'o plan fana sɔrɔ o b'an bolo an y'o sɔrɔ depuis a Sakina la Dakar o b'an bolo a ko aw bɛ se ka sigi yan mais espace in bɛ bonya aw ma hectare 381 ni aw y'o bɛɛ ta kɛnɛ bɛ bonya aw ka jama ma parce que a tɛna kɛ i n'a fɔ fɔlɔ dimension min b'aw bolo sisan dimension ka dɔgɔ donc bɛɛ bɛ terrain sɔrɔ o kɔnɔna na misiriw bɛ bɔ o kɔnɔna la sugufiyɛw bɛ bɔ o kɔnɔna na donc nin sira in kɔni ye aw bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na o y'a sɔrɔ u bɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ fɔ nin si t'a la anw ye min ɲini juste 381 hectares o de b'an ka demande bɛɛ kɔnɔ ka circuler Mali kɔnɔ wa ni service bonda ninnu bɛɛ ka enquête kɔfɛ o de y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara in bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na ja nin yɔrɔ in tun tɛ aéroport fɛ donc ni ninnu ye gouvernement ka ciladenw ye
ko olu de be ya kama olu de b'a dɔn olu de y'a kalan kɛ a dɔnniya b'olu la alors n'olu de ye jaabi di k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na yan o tuma Adama Sangare ye papier bɔ k'a di anw ma fo permis taara o papier kɔnɔna na mɔgɔw ye sow jɔ ka étages jɔ ka bâtiments jɔ dɔw y'u ka bɔgɔsuniw jɔ ka yɛlɛma o kɔnɔna na État kana o ci sans préavis ka tila k'a fɔ ko olu y'u sigi tulo gɛlɛya de kama ko document t'u bolo k'u ka yɔrɔ d'u ma mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o ne bɛ se ka nkalon tigɛ moi Boubacar parce que ne tɛ foyi ye jamana kɔnɔ mais jamana ɲɛmɔgɔ jamana bolo dɛmɛli bolo fara kalifalen bɛ maa o maa la i ni nkalon tigɛ man kan. D'accord an bɛ taa président fan fɛ président alamisa tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ masiw sera kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔw cira minnu ni notification bɔra Adama fɛ maaw sera ka u tɛgɛ da papier fɛrɛ ka papier mun b'a yamaruya k'a fɔ k'u bɛ se ka yɔrɔ in jɔ o kɔnɔna la e ye jɛkulu in ɲɛmaa ye maa bɛ se ka wuli ka so ci kɛ k'a sɔrɔ i ma sommation di a tigi ma décision de justice t'a tigi bolo o fana ye kabako dɔ ye dɛ mais a dun kɛra président o tuma tiɲɛ don kuma fɔra aw ye avant que an ka se cili dɔ ma wa. an kɔni fɛn ma f'an ye dɛ foyi ma f'an ye. minnu fana sigilen bɛ o yɔrɔ la minnu ka sow cira aw ma gɛrɛ u la k'u ɲininka ni papier dir'u ma. papier anw de coordination anw de bɛ kuma bɛɛ tɔgɔ la an ka bureau bɛɛ e taara ye e y'a ye ni papier bi taa sɔɔri mɔgɔ wɛrɛ de bolo ko papier kan ka na bureau la anw taara ministre rencontré n ko anw taara ministre anw de taara ministre rencontré ji bɛ n'a boli sira don ou bien. ministre saba de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. fɛn min ye transport ye fɛn min ye sécurité intérieure protection civile ye fɛn min ye domaine et habitat ye ninnu maa saba tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ka kumakan ka fɔ maaw nana sigi kɛnɛ kan tulokun gɛlɛya la u man kan ka sigi kɛnɛ min kan maaw nana u sigi ni nin yɔrɔ in ma ci a tɛ kɛ lakana yɔrɔ ye ko zone aéroportière don i bɛ se ka mun de fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnyala zone aéroportière ko in kan an bɛ se ka min faamuya n'aw ka yɔrɔ n'a bɛ zone aéroportière fɛ n'a ta fɛ. sori anw ni zone aéroportière ka jan. ko baji ani jɛgɛja la anw yɛrɛ kɔfɛ ka taa aéroport fan fɛ étage jɔ e ma ya misima ka yɔrɔ tɛ yan e m'o ya u ye école de la paix wa école de fɛn min jɔ yen fan fɛ o ma kɛ anw kɔfɛ olu bɛɛ tɛ yan olu bɛɛ bɛ yen olu ma kɛ problème ye anw président olu tɛ denbaya sigiyɔrɔw ye dɛ yɔrɔ e filɛ ka yɔrɔ minnu fɔ nin ye. denbaya ko tɛ o n b'a fɔ école so don wa école mɔgɔw de tɛ kalan kɔnɔ avion tɛ se ka bɛn tile fɛ komi a bɛ se ka bɛn su fɛ yan ça ce sont des arguments qui ne sont pas défendables n'i ko mɔgɔ sigiyɔrɔ kɔni tɛ mɔgɔ de ma kan ka ye à la rigueur peut-être avion baarakɛla n'olu jagoyalen ka ye maa o t'o ye o ma kan ka ye yen o parce que ni avion bi bɛ a bɛ suda mɔgɔ la de yan air ko b'a la ou bien waati ko b'a la o ye kumaw ye kalanbaaw ko kuma don ça ne tient pas quoi an kunfin kɔni fɛn o ti don an kunna o fɛn ko n'a fɔra ko nin kana kɛ a man ɲi bɛɛ de ma a tɛ se ka ɲɛ dɔ ma ka dɛsɛ dɔ la ou bien sori an ka faama o de ye dɛ service da minnu bɛ yen u bɛ baara kɛ tile fɛ fo su fɛ a fɔra ko mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ olu tɛ mɔgɔw de ye u bɛ min ko baarakɛyɔrɔ la u b'u ka so kɔnɔ wa k'u to baara la tile la avion tɛ se ka bɛn u ka yan ko tɛ kuma ye min mɔgɔ bɛ min fɔ. parce que aviation sariya fana y'a jira k'a fɔ zone aéroportière yɔrɔ dɔw bɛ se ka jɔ a da fɛ i n'a fɔ par exemple usine ninnu i n'a fɔ camion bɛ jɔyɔrɔ parking ninnu olu bɛ se ka kɛ a yɔrɔ la bon ani baarakɛyɔrɔ dɔw mais ka taa si so jɔ a yɔrɔ la ko ni o ye sariya sɔsɔ de. bon o ye avion ni o de kama. o ye zone min ye zone aéroportière. zone min ye zone aéroportière anw de aéroport on n'a rien à voir avec l'aéroport. aéroport yɛrɛ plan na anw ka yɔrɔ a ma fɔ aéroport a fɔra de ko place verte o de b'a kan. espace vert o de sɛbɛn b'an ka papier kan. papier u bolo plan kan. d'accord Bakary Samake. oui sori. a ka kan aw ka maaw kunnafoniya parce que min bɛ maaw da kɔnɔ. aw sigilen bɛ zone aéroportière de kan. oui. aw bolo aw bɛ yɔrɔ min o espace vert de. aw sera ka danfara sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye hali faamaw yɛrɛ ye aw filɛ ka yɔrɔ min fɔ ko zone aéroportière nin tɛ zone aéroportière parce que document dɔ bɛ aw bolo min tɛ maa caman bolo. aw dun ma se ka ɲɛfɔli ta bala mun na. ok alhamdulilayi sori an ye ɲɛfɔli ta bala n y'o de fɔ mali faama dɔ b'i lamɛn bi a b'i bila sira dɔ kan ko nin de ye tiɲɛ sini faama dɔ bɛ na a b'a fɔ k'ale t'o sira fɛ
Mali fama ka gestion ne yɛrɛ Bakari m'a faamuya. Tiɲɛ tɛ fila ye dɛ, tiɲɛ kelen de Bakari. N bɛ na o. Sorry. Ɲɛfɔli an y'a kɛ fama bɛɛ ye ka document di fama bɛɛ ma. E sori min filɛ ka kuma ne bolo ye documentw d'e ma a ka ca. N ye document caman sɔrɔ. E ye journaliste de ye. Mais an donna bureau o bureau kɔnɔ an tɛ go fɔ n'a ma document d'i ma. A tɛ yen. Mali fama dɔw yɛrɛ tɛ document yɛrɛ kalan. I b'a d'u ma dɔrɔn u b'a latɛmɛ. Pour que ka se ka tiɲɛ ni nkalon bɔ don ɲɔgɔn na o b'a latɛmɛ. N'o tɛ an ye explication di bɛɛ ma k'a fɔ anw bɛ yɔrɔ min anw dɔrɔn m'a fɔ dɛ. Enquêteurs minnu bilala ka taa enquête kɛ n'olu ka baara don an kelen k'a fɔ an bɛ fɛ ka sigi yan de. O enquêteurs de bilala ka taa baara kɛ ni da sɔrɔ ma domaine ni urbanisme ninnu ni cadastre ninnu ni olu tali baara kɛ u ka service u ye note min bɔ u ma sɔn ka copie d'an ma. Ma sɔn ka copie d'an ma. An y'a ɲini a ka ca siɲɛ 10 ye u ma sɔn ka copie d'an ma. Mais olu de y'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka sigi yan ka d'a kan plan min filɛ yɔrɔ min bi bɛn yɔrɔ min tigɛra ka bɔ aéroport cilen na kɛnɛ cilen kɛnɛ bɛɛ cilen en 95 99 degré ye yɔrɔ min tigɛ ka bɔ a la n'i ye plan lajɛ o bi bɛn Ɲamakɔrɔ Jalobugu mɔgɔw ka yɔrɔ ma juste. Donc an ko an ka laɲini yɛrɛ tɛ yɔrɔ in bɛɛ a ye 381 hectares a y'o min vérifier ko mɔgɔ bɛ se ka sigi o ka di an ma. Mais a tɛ aéroport la. U nana terme d'appellation falen ko non ko zone aéroportière tɛ tuguni ko emprise d'aéroportière de don. Mun y'a bɔ zone aéroportière la ka na kɛ emprise d'aéroportière ye. O ye ka fɛn dɔ biri maaw hakili la toujours aéroport kasa ka y'a fɛ. Mais sori n bɛ kelen f'i ye bi n tɛ se ka fɛn f'i ye yan nɔ parce que n mago bɛ document min na n m'a sɔrɔ ka d'i ma. Mais sori n ye denmisɛnnin mais i kan ka fitinin dɔn na n bɛ tila ka document ɲini ka d'i ma. Fɛn wɛrɛ bɛ nin ko in jukɔrɔ a bɛ nalen. Fɛn wɛrɛ min b'a jukɔrɔ n'a bɛ nalen o ye janfa sira de ye ka ɲɛsin jamanadenw ma anw population anw minnu cira ka bɔ yen. An b'a kalama mais an b'a dalilu de ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a kuma ye. I tɛ jɔ i ka dalilu sɔrɔ fɔlɔ Bakari. Awɔ n y'o de f'i ye. Sinon nin wagati in kɔnɔ o ye bisigi fɔlɔ dɛ. Ayi bisigi tɛ. Ne bɛ kɔni fɛ e bɛ se ka kɛ bisigi parce que n bɛ ka radio de la. Ayi o tɛ. Awɔ mais kuma fɔ cogo don. Awɔ n y'a faamuya o. N y'a faamuya i kan k'o de fɔ. Mais ne dalen n bɛ ka min fɔ n dalen b'a la. Parce que n fana n bɛ dɔ dɔn a ko kɔnɔna na. Mais fait dire que k'a fɔ ko u t'a kalama walima anw ma explication de d'u ma. N'i y'a ye présidence b'a fɔ a ye taa kari fɛ yen c'est que a y'olu la convaincre de. U ye question posé an kun ko an ye plan d'extrait in bɔ min u y'o question posé an kun. U ye question wɛrɛ posé an kunna ko yali an ye degré 2 in bɔ min u y'o question posé an kunna. Degré min 95 ni 99 ye. Degré min 95 ni 99 ye. 95 degré ale ko zone aéroportière don ko mɔgɔ kana sigi. Ko mɔgɔ kana sigi. 99 nana ka mun de fɔ. O nana cili min kɛ o ye hectare n tɛ hectare hakɛya in dɔn bi min bɛ a kɔnɔ mais o ye hectare hakɛya dɔ de tigɛ ka bɔ a la k'a fɔ non zone aéroportière bɛ dan yɔrɔ dɔ de la. D'accord. Donc on a o document minnu b'an bolo an y'an focaliser o document ninnu de kan ani plan d'extrait min b'a jira k'a fɔ anw ka yɔrɔ min cira nin au lieu d'aéroport a bɛ kɛ espace vert de o la kɛ a ka kɛ espace vert ye munna mɔgɔw tɛ to u nɔ la. Donc an y'an focaliser o kan an ye document labɛn k'olu kɛ pièce jointe ye k'a ci Mohamed Ali Bacili ma k'a to ministériya la ale de ye document ninnu lajɛ o de y'a to a y'a fɔ ni jamana ye yɔrɔ bɔsi mɔgɔ la jamana de ta ye dugukolo ye. Nga n'a a kan ka kɛ min n'a ma k'o ye o tuma a kan ka segin a tigiw ma a ye taa aw ka commune maire fɛ a ka na an bɛ yɔrɔ o wagati la o tun ye jɔn ye. O wagati la mɔgɔ min tun bɛ yen o tun ye a tɔgɔ non olu tɛ Solomani Daɲɔ de tun bɛ yen. Aw sera Daɲɔ ma. A ma se Daɲɔ ma. En réalité a ma se Daɲɔ ma. Daɲɔ de tun bɛ yen o wagati mais ani Daɲɔ ka fanga banni tun ka surun. Maintenant an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye an ko commune kɔnɔ bi mɔgɔ min ye maire domanial ye bi maaw sirannen b'a ɲɛ ni dugukolo dir'u ma u kana na anw ka dugukolo minɛ an na walima u kana an ka dugukolo buruja k'a fɔ k'an sɔnna ka kɛ Ɲamakɔrɔ kura ni Cɛbani ta ɲɔgɔn ye k'a fɔ mɔgɔw sɔnna ka sɔrɔ mɔgɔw ma sɔn. Donc o de y'a to an ye Arama impliqué a la.
mais a kɛra an bolo ka boli saya musoman ɲɛ kɛ di da cɛman ma a kɛr'o ye o don Maxi saya ma si Bu Ture ye o question yɛrɛ de fɔ an ye a ko ayiwa aw yɛrɛ de taara n'a ye yan fɛ mais a tun kan ka taa aw ka commune mairie de la mais ne ko aw ka jɛkulu aw ni Zerni aw bɛ cogo di parce que kibaruya tɔgɔ in bɛ ka bɔ aw ka laɲini fɛnɛ kɔnɔ i bɛ dɔw kalama o histoire la wa n bɛ dɔw kalama i bɛ se ka fɛn fɔ an na danfara jumɛn b'aw ni Zerni cɛ aw ni Zerni tɛ kelen ye anw ma taa Zerni na Ɲamakɔrɔ ka den kelen Ɲamakɔrɔ Jalobugu maa den kelen tɛ Zerni na maa minnu ka so cira yɔrɔ fɛnɛ ma d'u ma Zerni niveau la wa yɔrɔ foyi ma di Ɲamakɔrɔ ka ma Jalobugu mɔgɔ ma Ɲamakɔrɔ 30 mètres bɔtɔ ye maa minnu ta Ɲamakɔrɔ dɔgɔtɔrɔso min jɔra Ɲamakɔrɔ sugu da fɛ mɔgɔ minnu dégagera ka bɔ yen suguda kɛrɛfɛla mɔgɔw minnu dégagera ka bɔ yen ani Ɲamakɔrɔ Carrefour plutôt Jajɛbugu Ɲamakɔrɔ Jajɛbugu 10e arrondissement bi yɔrɔ min ka taa bila Aldebamakɔ fan fɛ olu de ye Jajɛbugu ye donc olu de recasera Zerni niveau olu de recasera Zerni niveau là d'accord précision faamu na d'accord merci d'accord président waati kɔni a bɛ ka gɛrɛn o n'a ta o ta laɲini kɔni bɛ aw bolokɔrɔ sabula an y'a ye k'a fɔ so caman cira hectare 1,660 o de kan ka ci ni opération senfɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ye min fɔ ministre 3 in u ko k'u ma dabɔ foyi kama fasodenw bɛ se ka lakana cogo min na avion bɛ se k'a ka panka puruti kɛ cogo min na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se an ma avion yɛrɛ a kana kɔlɔlɔ se maa si ma ko baara in bilalen bɛ o cadre kɔnɔ ko aw kun sigilen bɛ tulokun gɛlɛya de kama laɲini ye jumɛn ye président sori ne bɛ min fɔ fɔlɔ e ye sen caman k'an ka kɛnɛ kan tiɲɛ depuis e bɛ taa daminɛ ka taa an kɛnɛ kan sen kelen ye avion ye président ma avion dɛ i y'a mankan mɛn tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu i y'a mankan mɛn n ma mankan mɛn m'a ye non an kɔni an ni avion tɛ foyi la n ye min fɔ fɔlɔ la don depuis 95 an bɛ janfa de kɔnɔ hali sisan o janfa de bɛ ka continue cɛ kelen t'a la walahi summa walahi cɛ kelen t'a la u b'u kɛ u na sago de kɔnɔ ne kɔni ne bɛ min fɔ dɔrɔn adamaden n'i bilala ko ko la diɲɛ na n'i b'a kɛ a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ i k'a kɛ wa sabu o de la dɛ n bilala n ye ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ don ɲɛmɔgɔ ka baarakɛlaw bɛɛ tɛ kɛ komi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɛ wa i bɛ taa baarakɛyɔrɔ caman na mɔgɔ caman tɛ ɲɛmɔgɔ ka ko la dɛ i ɲi bɔr'o de jugu fana bɛ yen mais ni min ko ko n'a dir'i ma ni jamana ko don kana tulonko la dɛ n'i ma ɲɛ i b'a kɛ i k'a kisɛ minɛ i ka sɔrɔ k'a kɛ hali n'a ma diya dɔw ye sini kana o b'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ i tiɲɛ de kɛ mais n'i y'a kɛ dɔrɔn a fɔra ɲɛ ti dɔrɔn i b'a kɛ i bɛ fili caman sɔrɔ a la d'accord Bakari an bɛ kuma di i ma ka kuncɛ ni président ye ok yɔrɔ ci in kɔni bɛ ka continuer depuis alamisa don fo kana bila kunun na yɔrɔ ci bɛ ka continuer aw ka laɲini ye jumɛn ye bon an ka laɲini tɛ foyi ye an ka yɔrɔ ka segin a ma an ka yɔrɔ ka segin a ma et puis k'an ka cɛkɔrɔbaw k'a ɲini u fɛ u ka sabali u k'a bila lajarabi minɛn kɔnɔ an tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ lutte continuer wa DKP ka hakɛ ni jamana ɲɛmaaw mago bɛ jamana lafiya la u k'a lajɛ ka fantanw ka hakɛ labato k'a d'u ma ni jamana ɲɛmaaw m'a lajɛ dɔɔni ka fasodenw ninnu tɔɔrɔli dabila u bɛ fɛn fɛn jigiya ko bɛ jamana in ɲɛ suma a tɛ suma u k'a lajɛ yaasa anw minnu ye jamanadenw ye an ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min kuma min bɛ bɔlɔn fɛ ka yaala ko DKP ka hakɛ d'u ma u k'u nɛn don a la k'a walawala hakɛ ma di dɛ DKP ka hakɛ ma di wa anw ka laɲini ye min ye DKP ka hakɛ ka di wa an t'a lutte dabila dɛ an bɛ continuer an lamɛnna o an bɛ continuer an ma lamɛn o an bɛ continuer mais n'an lamɛnna jamana fɛ o de k'an ka laɲini ye wa ka sara ala la inshallah suma inshallah DKP ka hakɛ bɛ sɔrɔ parce que an b'a tiɲɛ dɔn document 90 filɛ i tɛ nin sɔrɔ gouvernement i b'a sɔrɔ maa min bolo a ka dɔgɔ dɛ nin document n bɛ tila k'a labɛn k'a d'i ma i bɛ tila k'a kala kala document confidentiel ne tout est commencé d'ici en 90
k'a sɔrɔ Musa ma minɛ. D'accord. Donc document minnu bɛ an bolo an ɲɛ bɛ tiɲɛ dɔ la la ani olu bɛ ka tiɲɛ min fɔ jamanadenw ye bi an ɲɛ bɛ différence ba de l'u ni ɲɔgɔn cɛ. C'est pour cela faamuyali ka gɛlɛn an bolo. D'accord. Donc an bɛ laɲini kɛ o k'an bila an ka hakɛ minɛn kɔnɔ. Ok. Président wagati kɔni sera an tɔ ye miniti kelen. Inchallah. Mun bɛ se ka sɔrɔ e fɛ dakuruɲa kelen fila ɲɔgɔnna la ka kɛ kuncɛ kuma nin. Bon ala k'an bɛɛ sababa. Amin rabi inchallah. Sori ne bɛ min fɔ depuis yɔrɔ cɛla 95 fo sisan. Kɛnɛ an m'an bila miniti kelen. I ta o ta an bɛ yen su tɛ tile tɛ ala ye seere maa o maa bɛ taa kɛnɛ kɛ bɛɛ ye seere. Don o don an bɛ seli fana seli an bɛ lasari seli an bɛ fiti an bɛ safo seli an bɛ jɛnsɛn. E yɛrɛ taara an kɛnɛ kɛ y'a ye. O don kana bi an ma deli ka violation kelen kɛ. K'a fɔ ko anw y'a dabɔ kama ka faso nɛni ka burija ou bien force de l'ordre nɛni an ma deli ka. Président welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i ka coordination maaw ma sabula maaw dusu bɔlen bɛ kosɛbɛ. A kɛra i ɲɛna kunna sini. Welewelekan ye jumɛn ye? Welewelekan min ye. Awɔ ko wagati kɔni sera. An k'a to ala bolo. U ka tugu ala kɔ u ka tugu an ko komi an tugu cogo. U ka tugu sariya fana kɔ. An ka ni kɛlɛ in tiɲɛ don u b'a fɔ mɔgɔw tɛ tiɲɛ kɛlɛ tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ dɛ. O tɛ an ta ye dɛ. An kɔni an b'a ta tiɲɛ n'an y'a bila an denw b'a ta n'ala sɔnna. Fo an ka tiɲɛ sɔrɔ. Merci beaucoup. Merci. Lamɛntirajɛkulu nin bɛ dansigi an ka bi maaw ka maa welelenw ka kuma la. Coordination des associations de déguerpis de Ɲamakɔrɔ Dialogugu olu de tun bɛ an bolokɔrɔ. Bakari Samake porte-parole ka taa se président Amadou Cissé olu de tun bɛ an bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ kɛwale min taara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma sanga in kɔnɔ jamana marabagaw fɛ minisiri 3 u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ alamisa don yɔrɔ ci kɔni a daminɛna k'a fɔ ko hectare 1660 o de bɛna ci ni opération in senfɛ wulikajɔ fana barika bonyalen bɛ ni association coordination mɔgɔw fana fɛ u ka hakɛ laɲini na madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Barama Jalo kalandeni tun bɛ yan mademoiselle madame Kumba Kuyate an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na Fatumata Konare an b'a fɔ Moribabugu ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw walemadɔn Sori Ibrahima Jalo aw tulo garijɛgɛ kɛra min na wagati sanga in kɔnɔ o de kun ye nin ye Mayanbugukaw Labas Jirina ka denbaya ka taa se an ka musokɔrɔba ma madame Doumbia Asan Kulubali u tulo bɛ na DG des douanes du Mali Mami Dukarana ka jama an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ Kati commandant Fode Kone an b'a fɔ Kati ka bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma général de corps d'armée belebele dalen bɛ sanga in kɔnɔ base la Amadou Aya Sanogo bɛ lamɛnni na k'a fɔ a n'a ka denbaya ka o bɛɛ lajɛlen fɔ ka walemadɔn président wagati kɔni sera wagati sera ni ala sɔnna ma ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ infɛla la o kɔni facture ko ye an bɛ tila k'o kunnafoni tɔ d'a ma o tulo kan ni ala sɔnna ma k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka walemadɔn an bɛ tila ka communiqué sɛbɛn ka di Isa Kaba ma a bɛna kala ni ala sɔnna ma k'an bɛ sɔnni